Ko chef e ga mene ga corriger. Ko ma di chef corriger. उसमें बचपना है तुम बाहर जाओ बाहर सब बस्ती वाले तुम्हारी राह देख रहे जाओ जाओ Ai ko ciwo ga chama chama mi taga segina ko jama bi kana maki ba kono. Ko Surya ni ce. आप सब एक साथ हैं Ko be ko kan woni setan ni on ya mega anniversary sini on mi daga suno ko ide kama on ga su an ga do ko ne ko so pulo su desera be desera an woni me fe wala se ga zai anniversary on yere de ka ke ala de bi sara an be bi do ki ya lafiya de iga zai anniversary ato an ma ga do ke sa isala ta mulo kati kati जबरदस्ती है क्या है ko jago ya do भी तो होना चाहिए आप ko kati kati पता नहीं o ka ba nya fayi na bi bona ti bo ठीक है मैं kon sona ne bi ta amene ga anniversary ke au de ba ke sigi da lamawu Surya na ka jama'u nana onyene je bilibili la ko on sigi da lamawu bi na Surya ka anniversary folo de ai fantan lafiya abi fantan gane fantan kuma da kera ale kiriga tiga kuma na अरे तू सूर्य ni min toro la bi wuli ki joyi fama bulati fama bulai सुनते हुए तो अपन तो कुंवारा ही मर ko kon fendina asronin jama'i na de ko kana juro Surya ta ya तो रात में सूर्य से अकेले में बात कर लेना जाएगा ऐसे अकेले भी बात an bela jele mi je ga gile to Surya bayida मार लूंगा और पूछ लूंगा हाँ जा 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 ओके wa sigida la mo yi Surya photo de dilan kabla sigida camancɛ la ne ka ɲɛnajɛ ba k'a tɔgɔ la ni anw siɲɛ fɔlɔ ye ka Surya ka ɲɛnajɛ kɛ a ka anniversaire ba जय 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 सूर्य भाई आज का दिन तेरा है भाई खुशी का सूरज बन के आया यहाँ झूमे दुनिया sigidalamaw ko k'u wasala ni ye Surya हे जय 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 सूर्य भाई आज का दिन तेरा है भाई खुशी का सूरज k'i ɲɔgɔn man ca आया यहाँ झूमे दुनिया नाचे दिल जवान anw bɛ sunɔgɔ n'i tɔgɔ ye kojugukɛlaw bɛ boli n'u y'i tɔgɔ mɛn ni jama bɛ ka duwawu tɛ se ka bin i ye cogo si la wa i ɲɛna i kɛra an bɛɛ den ye जय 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 सूर्य भाई आज का दिन तेरा है भाई खुशी ko i diyagoya ye n'i ɲɛna i bɛ kɛ jama den ye nka n'i tiɲɛna i bɛ tiɲɛ i yɛrɛ de ye koyi ko ni anw ɲininka ala de ye bila ka na walasa ka na anw dɛmɛ koyi se t'anw ye dɛ se bɛ masa in de ye Surya ba ye ए भाई हवा को जाने तो दे कोई आइटम बताने तो दे मगर गजा i ye anw ɲɛ yɛlɛ sabula an y'u bonya o ma sɔn anw ka bonya ma e y'u lajaba u ye e bonya ko ja u t'u bonya b'a fɛ dɛ f'u lajaba ba ala ka barika don i la Surya ले लो आंखों से आंसू दे दो सबको खुशी विश यू हैप्पी बर्थडे टू यू सूर्य भाई विश यू हैप्पी बर्थडे टू यू सूर्य भाई जय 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 सूर्य भाई आज का दिन तेरा है भाई खुशी का सूरज बन के आया यहाँ झूमे दुनिया नाचे दिल जमा ko bɛɛ nisɔndiyara bi balimakɛw caman sɔrɔla balimamusow caman sɔrɔla sabula ko tiɲɛtigi nana Surya ba ye sigida bɛɛ bɔra bonya dara anw bɛɛ ka Surya ye kama
Kunin duwawu bela jaleti bi ala ka muso ɲuman di ma anw ɲɛji cɛba Surya Bhai. का दीवाना दीवाना एक से तो भले तुम चलो हम चले Bonya ka segi bonyatigi ma tiɲɛ ka segi tiɲɛtigi ma Surya Bhai. विश यू हैप्पी बर्थडे टू यू सूर्या भाई An bɛ duwawu kɛ i ka nin anniversaire belebele na ko ala k'a caya an ka mɛn ka ni ɲɔgɔnnaw caman kɛ. Fɛn tɛ anw bolo ka d'i ma sara t'anw bolo ka d'i ma anw ye fantan ye nka ka duwawu k'i ye an bɛ se k'o kɛ ka masa in deli ye an bɛ se k'o kɛ i y'an bonya ko ala k'i bonya Surya Bhai. सूर्या Ko Surya तुम्हारे भाई ने मेरे बेटे i dɔgɔnin ye mun kɛ a taara ka taa n den bugɔ k'a ci fɔ k'a joli a dalen filɛ dɔgɔtɔrɔso la a bɛ saya ni balo cɛ को ड्रग्स की आदत लगा k'o ye tiɲɛ ye wa जिंदगी बर्बाद कर रहा है का बेटा है एंजॉय तो k'a bugɔra yɛrɛ de juguya kisɛ bilen kɔnɔ हम दोनों की 10 सालों से बिजनेस में wa ne bɛ se faamaw ma समझे इसे नहीं पता क्या यादव a ko ya dɔn जी भाई तूने मारा क्या e de y'a bugɔ wa a ko ne y'a bugɔ बस मार कर छोड़ n'i y'a bugɔ ta a tɛna balo a tun b'a faga de k'a y'i jɛ हो गए हो क्या सूर्या k'e yɛrɛ b'o fɔ Surya मुझे अपने बिजनेस से ज्यादा अपने a ko k'e min ka baara fɔ यादव जी भाई i den kun bɛ min kɛ a lamɛn kɛ पार्टनर है लेकिन a bɛ dɔrɔgu di npogotigininw ma a bɛ juin feere इनका अकाउंट सेटल करके foyi t'a tɛ min kɛ ए सूर्या jama ko kana pɛrɛ Surya kunna आवाज नीचे कर k'e ni bɛ kuma Surya fɛ i b'i kan jigin nin ye Surya de ye जमीन में धंस जाओगे ne de bɛ fantanw ɲɛji cɛ में गया लेकिन तुम i den bɛ koma la n'an ye yɛlɛ sɔrɔ i bɛ yɛlɛ sanfɛ i bɛ sa taa yan bila आंख मत दिखा चल n'i ma taa ni Surya dimina i bɛ taa ko bi ne fɛ ka kumaba de fɔ n kɔrɔkɛ ye n'i ma min fɛn dɔɔni min n tɛna se k'a fɔ a ye koyi आइला मेलू यादव ko Yadav यहाँ आओ mun bɛ yen क्यों खाना खा लिया i ye dumuni kɛ n y'o kɛ तो फिर नींद नहीं आ रही है munna sunɔgɔ ma na ऐसी बात नहीं है भाई आप उनको आपसे कुछ कहना ko ne bɛ fɛ ka fɛn dɔ de f'i ye o gɛlɛyara ne ma n ye fɛn dɔ min walasa n ja ka jɔ मुझसे बात करने के लिए पी कर आना k'o tɛ maa ja jɔ koyi n'i y'o min o bi n'o tɛmɛna dun उनके हाथ पांव कांप रहे a ko ne fɛ ka kuma de fɛ kana dimi dɛ शादी की बात है भाई अरे a ko n ye k'i ɲɛ filɛ cogo min na n bɛ ka siran dɛ kana dimi dɛ तो आज बोल के रहेगा हाँ भाई देखो भाई उठना मत हाँ जरा bugɔli t'a la sa kana dimi डिस्टेंस हाँ प्लीज भाई n lamɛn bani मेरी बात मानो a kana digi la dɛ e ni ne fila bɛɛ ne kɔrɔkɛ ye e ye जब आपकी शादी o muso t'e bolo muso tɛ ne bolo jama ka danaya b'i kan i bɛ fantanw dɛmɛ nka a cɛkɔnɔnama bonya t'a la dɛ एकदम स्ट्रेट देख के चलता muso dɔ ɲini k'a furu कैमरा घूम ही जाता है o kɔni b'i diya ne ye yɛrɛ de n sirannen bɛ k'o de f'i ye क्या बताओ रात को नींद नहीं आती o de la sunɔgɔ tɛ k'an minɛ foyi tɛ k'an minɛ n bɛ ka miiri n bɛ fɛ i ka muso furu Surya मैं अपन कुंवारा नहीं kɔri i ma dimi dɛ शादी कर लो ना भाई देखो यादव a ko bɔ o ka ɲi मेरी शादी ni ne ta tɛ problème e ka dɔ ɲini kɛ बड़े भाई के a ko kɔrɔkɛ ma muso furu dɔgɔnin ka muso furu o ma dafa आपको इनकार क्यों है mɛ o tɛ ɲuman ye o काम सही है लेकिन कानून की ne ma bɛn o ma कानूनी है तो लड़की को कैसे ɔ समझाएंगे bɔn ko an bɛ muso sɔrɔ cogo di ko n sɔnna लेकिन जो मुझे चैलेंज कर nka ne bɛ muso qualité min ɲini a ma nɔgɔ dɔɔni dɛ पसंद तो बताए थैंक्स e t'a fɔ kɛ इसमें क्या क्या होना चाहिए वो लड़की दूसरों की ko ne bɛ muso jafarinba de fɛ जाएगी मुझे देखकर muso min ja jɔlen don a tɛ siran कैसे होगा हिम्मत वाली होनी चाहिए dusukun ka k'a la में आंखें डालकर बात करने वाली चुटकी a ka d'a ye n ka kɛ fɛn ye n ka taa ɲɛ बात करते वक्त हिचकिचाना नहीं चाहिए अगर muso min b'i ɲɛ t'a fɛ मैं शादी करूं mɛ a ja ka jɔ dɛ आंखों में आंखें डालकर डेयरिंग k'o sɔrɔ man gɛlɛn o से बात करते हुए चुटकी k'an b'o dɔn ɲini muso min b'a ɲɛ jɔ i ɲɛ la k'a boloninw fini fini के साथ साय baba k'o bi sɔrɔ अब उनकी हिम्मत muso ja jɔlen courage ba bɛ muso min na dɔ kɛ bɛ muso min kɔnɔ इस जन्म में तो अपनी शादी ko n'o kɛra ne fɛnɛ bɛ dɔ ɲini ब्रदर चलता ko n bɛ taa n da nin diyara n ye k'o muso foto de ye nin ye wa?
जादव फंक्शन कितने बजे का ko ya da ki jore ko école don de bi ka teme tari nya fiyen to do do जादव इनको फौरन पकड़ो ko musokoroba la di ko Surya Bai filɛ musokoroba jugila ni mototigi ninnu fɛ sa ko tugu mototigi ninnu nɔfɛ इनको फौरन a ye fɛɛrɛ kɛ a ka taa nin ye dɔgɔtɔrɔso la o ko an ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la an ka taa n b'a dɛmɛ dɔɔni ni fiɲɛ ye an ka taa जल्दी हॉस्पिटल an ka teliya n'a ye dɔɔni Surya dabali bana bogotigi in na उन्हें कुछ नहीं a ye ko foyi tɛ a ka ɲi n y'a dɛmɛ dɔrɔn Yadav a dabali bana दूसरों की मदद करने ko ne bɛ muso in fɛ ɲɛtaa ko bɛ muso min kɔnɔ dusukolo b'a la ko kɔrɔ nin t'an ka fɛn fɔlen ye dɛ ko nin bɔ man ka fɔlen fɛ dɛ नमस्कार मैडम madame k'i ni ce में नहीं है ya diyara n ye ये है अपुन के भाई सूर्य Ya, ko nin ye Surya Bai de ye a dɔnnenba don बिल्कुल ठीक है सही वक्त ya ko a bɛ ɲɛ n'Ala sɔnna ma an ye premier suɲɛw k'a la a bɛ lafiya में ड्यूटी थैंक्स थैंक्स मुझे क्यों थैंक्स बोल रहे हैं आप तो भगवान की तरह पहुंच k'i yɛrɛ ni ce k'i ye baara ɲuman kɛ k'a ɲɛna a fɛnɛ ne taara ko cɛnin filɛ nin ye min kun bɛ moto sanfɛ डॉक्टर ko dɔgɔtɔrɔ क्या हुआ सर इस लड़के a ye nin ta ka taa furakɛ ni Surya y'i ci i b'i da dɔgɔtɔrɔso de la इसको उठाकर ले जाओ जस्ट मैंने आपको भगवान ko nin ye mun ye गंदा बन गया k'a jugu ka tila ka di dɔgɔtɔrɔ ma e ye mɔgɔ ye wa bagan मैडम अपुन के भाई के अंदर दो ko ka n'i pɛrɛn चुटकी बजाकर बात ko muso dusuba ka di n ye muso min ni kuraji b'a la a tɛ siran a b'a ɲɛ jɔ ɲɛ na अगर आप dɔgɔnin miirilo la तो भाई के यहाँ ko ni dusu b'i la k'i ɲɛ jɔ a ɲɛ la kɛ क्यों i ɲɛ jɔ a ɲɛ la n'i ye muso ye दिखाओ ना hali maa min tɛ nin ye hali maa min tɛ nin ye भाई ko kɔrɔ आपने कहा था nin bɔlen b'an ka fɛn fɛ dɛ और आंखों में आंखें डालकर चुटकी a y'a ɲɛ jɔ i ɲɛ la कहो तो बात चलाओ nin don in na faamaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka sababu kɛ kamana gan caman ye k'a fɔ bandiw cayara inspecteur ba o wulila ka na nansa माय डियर फ्रेंड्स a ko n balimaw मीटिंग इसलिए n baarakɛɲɔgɔnw a bɛ ka nin lajɛ दिस इज फिरोज nin ye bandi belebele a tɔgɔ Feroz mafiya belebele जितने माफिया डॉन हैं उनका u सुप्रीम b'a wele ko dɔn स्मगलिंग ब्लैकमेलिंग a bɛ sonyali kɛ a bɛ bingali kɛ dɔrɔku a b'a bɛɛ kɛ trafiki musow fɛnw a b'a bɛɛ kɛ सिर्फ केसेस ही हैं an ye fɛn bɛɛ kɛ a minɛna siɲɛ caman हमारे भारत perebu jɔnjɔn foyi ma sɔrɔ a la a labana bilali de la a bolo ka jan nafolo b'a bolo diɲɛ fɛn b'a bolo अगर वो इंडिया में आया a bɛ fɛ ka na anw fɛ yan a bɔra fo Pakistan शांति भंग कर देगा a bɛ fɛ ka na an ka fɛɛrɛw bɛɛ tigɛ a kana se ka don yan hali n'a donna an bɛ se k'a minɛ cogo min na आड़े आया तो उसका क्या हाल हुआ वो भी a bɛ sɔn ko bɛɛ ma फिरोज का एक अलग ही स्टाइल a ka ɲɛnamaya bɛn bɛ janfa ni maa faga ma ani ka musow cɛ a nɔfɛ u b'a fɔ min ma ko trafiki de femme a bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ dɔrɔku denmisɛnw bɛ tiɲɛ cogo cogo a b'a bɛɛ kɛ wa a t'a dɔn sira ye min ye a ka fɛn minnu b'an bolo an b'u dɔw yira a la a ka se k'a ye
ne tɔgɔ Firoz bɛ bɔ Pakistan ne yɛrɛ kɔni fɛ n ɲɔgɔnna si tɛ diɲɛ kɔnɔ ne y'a mɛn k'a fɔ ko e bɛ bɔ Canada k'e fana ye Canada bandi belebele ye bon ne dun dan b'a la ɲɔgɔn tɛ yen ne kɔni nana k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ n'i bɛ ɲɔgɔn bɔ an bɛna kɛlɛ kɛ ayiwa an bɛ kɛlɛba kɛ ni min binna duguma o bɛ maa 2 faga dɔ in ka mɔgɔ la ni min ka maa banna dɔ in b'o faga o la o b'a yira k'a fɔ k'o de ɲɔgɔn tɛ ne kɔni dan bɛ n yɛrɛ la n'i y'a dɔn i ye cɛ ye n'an bɛ se k'o kɛlɛ in kɛ ne kɔni filɛ nin ye wa n'a y'i diya ni n sara i bɛ muso ninnu ta kɔri ma siran n'i y'a dɔn k'i ye cɛ ye a' ye tɛgɛrɛ f'a ye ko ɲɛnajɛkɛlaw ka taa sɛbɛ waati sera ne ye bandi jugu belebeleba ye ne ye Pakistan ta ye ani min bɛ ɲɔgɔn na o ye Canada ta ye ni min b'i na i bɛ maa 2 fa o ka maaw la Don Canada a dɛsɛra ko janfa t'a la an bɛ to bɛnkan kɔ k'a t'i lajɔ fo bɛɛ ka ban ayiwa John Canada muso bolila ka na Sonia Irene a ko i bɛ sa i bɛ kɛ ne muso ye n b'i fa n b'i muso ta a ye nin minɛ ka bɔ yen n bɛ fɛ kabini ma sa i k'i muso ta b'a dɔn ne don wasa lafiya la ko bida tɛmɛnen kɔ Canada bandi tɛ yen a muso farala Firoz ta kan bon a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ nin doguma ninnu bɛɛ lajɛlen b'a bolo a kun dalen bɛ anw kan an bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ n'a donna a bɛ se ka minɛ cogo min na sinon a bɛ se ka tiɲɛliba de don an fasow kun sabula a bɛ bɔ faso min yɛrɛ la a ye tiɲɛni min don